Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. sur 20 ye aw ka jɛmukan ye min bɛna kuma an ka buna hadamadenya kan sigi ko balimaya siraw furu ko buna hadamadenya tɛmɛsiraw an ka teriya siraw o ni a ɲɔgɔnna camanw 19 sur 20 tarata o tarata radio chaîne 2 kan Hawa Diallo ale ni an ka maa faamuyalenba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma an ka buna hadamadenya kan 19 sur 20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma radio chaîne 2 kan aw ni Hawa Diallo ni a ka maa welelenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Allah kira kanibalu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum mateni wange salamu alaikum amala kalandeu salamu alaikum wa alaikum salam. An bɛ radio chaîne de kanubaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na sanko minnu bɛ Mahamadu dinɛ la aw salamu alaikum aw minnu yɛrɛ bɛ chrétien dinɛ la alléluia aw minnu tɛ nin si yɛrɛ la aw ka foli bɛ yan nɔ an ka ladatigiw kumatigiw kɔrɔlen dɔnbagaw aw ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ yan. La ilaha illallah dina tiki hamala la ilaha illallah ya woni hamala la ilaha illallah Sheikh Tijani kanibau yo la ilaha illallah. aw minnu b'aw ka cakɛyɔrɔw la nin waati in na k'aw lamɛn aw foli mɛn minnu b'u ka butigiw kɔnɔ aw minnu bɛ sugu fiyɛw la aw minnu b'aw ka bolimafɛnw kɔnɔ ka so magɛn aw minnu b'aw ka bolimafɛnw sanfɛ nin ye Hawa Diallo n'an kan ye mun jara jɛma Ala ka hinɛ a la ale ka kalandeni min kɛlen bɛ k'ale nɔrɔ bila nin waati in na Hawa Diallo ni y'ale na kan ye 19 sur 20 kɛnɛ sigitɔ filɛ aw ka bonya kɔnɔ. Jeye chemfoni ngelenye dina kanibau ayara ngande ninge maye mato nyangiyede aw minnu bɛ k'an lajɛ nɛgɛsiraw fɛ aw bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ sabu anw bɛ continent 5 sanfɛ anw bɛ sɔrɔ o bɛɛ kan ka sababu kɛ an ka centre émetteur cɛbaw ye olu minnu kɛlen bɛ ka nɛgɛsira dayɛlɛ k'a bila diɲɛ fɛ SMTD cakɛlaw aw yɛrɛ ka foli bɛ yan aw bɛ bonya bɛ kuma la. haju nyini ma uchayara maka hijila ujo ayara de jay tonga ladru wele anw karamɔgɔw aw minnu b'aw ɲɛ kɔrɔ yan aw minnu b'an bolo kɔrɔ yan aw minnu bɛ radio Mali ka dagayɔrɔ bɛ fan o fan Mali kɛra marayɔrɔ 19 ye station régionale aw bɛɛ ka foli bɛ yan aw bɛ bonya bɛ kuma la. Fizarama jaja manu dina kanibau ayara ngolo dina kanibau wele kanye
Hina maza wele kanye Makari maza wele kanye nɛgɛ karafe o ma falen Sulemani Sanogo very good Kulokolon kanubaga Ala de bɛ se k'a n'i sara kuma dɔnna bɛɛ lajɛlen bonya bɛ yan nɔ kalandennin sigitɔ filɛ nin ye kalanbulon kɔnɔ Basolo kanu kuma man ca mɔgɔ kanubaga o tɛ sɔn foyi dɔn i la dɔ b'a fɔ k'i ka guwa ye I kanubaga de b'a fɔ k'a bɛ sa I nɔfɛ an kanubagaw 19/20 kanubagaw aw ka foli bɛ yan hali n'an ye so siri ka d'aw ma an tɛ kun aw la an man di aw minnu yɛrɛ ye aw fana ka foli bɛ yan nɔ sabu ɲɛnamaya tɛ taa aw kɔ aw fana jɔyɔrɔba bɛ ɲɛnamaya la ɲɔgɔn bilasira dunu kan bɔra ɲɔgɔn lamɛli dunu kan bɔra ɲɔgɔn sɔnfɔ dunu kan bɔra ɲɔgɔn kɔrɔfɔli dunu kan bɔra ɲɔgɔn tanu yɛrɛ dunu kan bɔra Basolo ne bɛ o de fɔ yan ni nɔ tarata o tarata anw bɛ sigi ka nin bilasirali ni ɲɔgɔn ladi kuma in fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a tɛ komi mɔgɔ bɛna ko fɔ anw ye o ayi anw yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔna la o anw yɛrɛ ye maliden de ye mun bɛ ka kɛ an ka sigiw kɔnɔna la min bɛ ka kɛ an ka duw kɔnɔna la min bɛ ka kɛ an ka kinw kɔnɔ min bɛ ka kɛ an ka furuw kɔnɔ an ka balimayaw kɔnɔ an ka jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔ n'olu ti bɛn an b'olu de ta k'olu kɛ barosen ye e min bɛ fili la I k'a dɔn ko fili man jugu n tɛ segin kɔ o de ka jugu Ala ka kulo kɛ kulo kunnandiw ye a tɛ komi kalandennin min sigilen filɛ nin ye ko jogo tɛ ne na dɛ ayi maa sɔn tan tɛ dugukolo kan mɔgɔ bɛ jeli to I la ka mɔgɔ wɛrɛ ka joli furakɛ a ye dugawu kɛ kalandennin ye Ala kana kuma ba don an da Basolo ne ka technicien waraba I bonya bɛ kɛnɛ in kan 19/20 kuma min bɛna bɔ kalandennin da bi n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ du jɔ kuma ye Ala k'a kɛ jamana diya kuma ye Ala k'a kɛ faso jɔ kuma ye Ala k'a kɛ bɛn sabatili kuma ye Ala kana kuma ba don an da Ala kana tiɲɛni kuma don an da Basolo bi baroda
a ka nɔgɔn i n'a fɔ a ka gɛlɛn. Basolo nin dɔnkili in bɛ bɛɛ lajɛlen miiri janya ni nin dɔnkili in kan bɔra radio chaîne de kan dɔrɔn bɛɛ miiri bɛ janya ko mun kɛra tuguni mun bɛna fɔ tuguni jɔnni fatura ayi ne fa ne ba mɔgɔ si ma fatu alhamdulilayi an bɛ ala fo bi ka barika ɲuman da nin bɛɛ fɛnɛ bi saya nɛnɛ o maa si tɛ to si ye Mali kɔnɔ yan nɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa si tɛ to si ye bɛɛ bɛ taa kelen kelen an bɛ kɔ ɲɔgɔn ye de i ni ɲɛ ani kɔ hali nin waati in na san sa dɔw ka da anw minnu bɛ yan anw fɛnɛ tɛ kulokun gɛlɛnya sigi la dɛ ayi don sebaliya de don o tuma nin dunu in min kan bɔlen filɛ n'o ye saya dunu ye nin b'a yira bi ne bɛna kuma saya de kan 19/20 kanubagaw mina kuma saya suguya jumɛn kan daɲɔgɔn saya furu ɲɔgɔn saya furu cɛ saya kɛrɛnkɛrɛnnenya la basolo nin kinikini ka bon sa e ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo kabaw sifin fo k'aw si jɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw denw sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye ka mɔdenw sɔrɔ tile 40 dun yari i bɔdon firiya la i ka wale kan ka kɛ mun ye ne bɛna kuma nin don in de kan bi san ko sifin saya anw muso misɛn minnu bɛ siyan ni waati in na n'an furuɲɔgɔnw bina anw bɔdon firiya la ne yɛrɛ b'a kɔnɔ basolo ne ti bɔ a kɔnɔ ne ba e ko tɛ o ayi ne tɛ se ka foyi fɔ e ɲɛna e tɛ n'i bila anw ta in tigi la ne ni n filanw de ko don ani n denɲɔgɔnw ani n dɔgɔninw maa si tɛ ala deli sa joona la n'i daɲɔgɔn tununi la i furucɛ tununi la i m'a dɔn ni saya ye misi don ye sa du tabaga taara da du dɛmɛbaga tununi la balimaya dilanbaga tununa sinjiya tugubaga tununa furumusow naninbaga taara da denw bɛ fa o dadun du bi sumaya dɛ ni ye misi ye dɛ basolo nin don ye makari koyi saya
Basolo mɔgɔ furucɛ tunun don i la i ka du jɔsen tunun don i la i ka dutigi tunun don i la i gundofɔ ɲɔgɔn tunun don i la ni kabako ye sa ni ye misi ko ye dɛ ni ye hinɛ don ye ni ye makari don ye ni ye tasi don ye Basolo o don tɛ furumuso yagayaga don ye o don tɛ furumuso kuma don ye o don tɛ ka dumuni kila don ye hali kumakan hali sɔgɔsɔgɔkan man tɛ ka bɔ o don Basolo anw furucɛw sa don ye seli de ye anw bolo bi san ko i ni cɛ min ye san 10 ni kɔ san 20 kɛ furu kɔnɔna la o kɛlen ka taa bɔ kɔɲɔmuso nɔfɛ ka kɔɲɔmuso furu dɔrɔn san 1 san 2 dɔrɔn o tile 7 don ɲagari don de ye o muso fɔlɔ wuli filanan bolo o tile 40 don o b'a sɔrɔ musow ye bɛnkan di ka ban cɛ wɛrɛw ma u t'a dɔn wɛrɛ bilen k'e taara ɲinɛ bɛ kɛ e kɔ Ala k'an ci ɲuman na duniya in nafa ye i ma bɔ a kɔnɔ dɔrɔn n'i y'i kɔ don dɔrɔn Basolo banna ɲɛ fura de bɛ yen nɔ bi kɔ fura ma nɔgɔn dɛ a tɛ bɛɛ bolo Ala k'an kɛ kɔ tabagaw ye ni ye furucɛ tunun don kɛra ɲagari don ye o kɛra nisɔndiya don ye o kɛra barokɛ don ye o kɛra yɛlɛ don ye a bil'i kunna k'i yɛrɛ ta bɛ ko cogo di ye o ni ye juru min don de bɛ sara i la o juru ɲuman yɛrɛ bɛ ka sara o kuma tɛ juru jugu ma i ye min kɛ min ta la o de bɛ sara i ta la bɛɛ b'i yɛrɛ de makaran n'i taara janaja kɛnɛ kan i b'i comporter cogo min k'i kɛ cogoya min na a bil'i kunna k'i ta don diɲɛ o diɲɛ sebali tɛ o kelen de bɛ k'i ta la n'i ye min fɔ cɛw tatɔ kun cɛw segintɔ b'o kelen de fɔ i kunna e furucɛ ka tile 40 don o ye ɲagari don ye o y'a sɔrɔ e jate bɛ daminɛ ka ban ne tɛna kuma o don ka ye o ayi n tɛna kuma tile 7 ka ye ne tɛna kuma ye tile 40 kan ne bɛna kuma ye mun kan i bɔdon firiya la kalo 4 ni tile 10 kɔ kɛlen i sigilen don sokɔnɔna la kɛnɛmana kibaru bɛ na d'i ma o dɔw yɛrɛ b'u to firiya so kɔnɔna la u bɛ telefɔniw kan u bɛ tiktok kan u b'u yɛrɛ filmer k'u yɛrɛ bila u bɛ ko bɛɛ kan o don ye tiktok kɛli don ye o don ye bila don ye facebook kan hali ne m'a fɔ an ye dimi min b'i la i kɛwale b'a yira i kanubagaw la k'i dimi b'i golo la dimi b'i ninkun na n'i ye k'i yɛrɛ filmer a b'a fɔ cogo di selfie wa marumu k'i yɛrɛ selfie k'i bila tiktok kan k'i bila facebook kan e bɛ firiya so kɔnɔ ayi dimi t'e la dimi t'e nin na dimi t'e la sa
wasara waaju ye nka nin si ma anw bi musow waaju anw bɔdon firiya la kalo 4 ni tile 10 kɔ kɛlen kɔ sokɔnɔna la anw bɔdon firiya la Bamakɔ yan bi o de ɲɔ ɲɛlen bɛ anw bolo o don ye seli de y'anw bolo o don ye nisɔndiya don de y'anw bolo o don ye parili don de y'anw bolo o don ye yagayaga don ye anw bolo Desani jɔn ka sabali koyi e ma se ka yɛrɛ yira don foyi sɔrɔ f'i bɔdon firiya la o don ye misi faga don ye o don ye saga faga don ye o don ye sɛ bi joli k'o faga ka mɔgɔw wele balimaw bɛ wele sinjiw bɛ wele teriw bɛ wele fo yan ka bɔ fo dugu ni dugu ka avion ta ka na o don ye parili don ye Basolo ko dɔ bɛ ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ n'an ma wuli k'an jɔ ka fu siri a la a laban musow b'u n'u cɛw da k'u faga ka nin donni ma kɔnɔ bari nin don kɛlen bɛ fɛn sɔrɔ don de ye anw bolo bi nin don kɛlen bɛ tanu don de ye bi anw bolo Bamakɔ a ma se marayɔrɔ dɔw la fɔlɔ n ye région kɔnɔ mɔgɔ dɔw ɲininka olu ko nin t'olu fɛ yen ko a bɛɛ bɛ bɔ aw Bamakɔkaw de fɛ yen ka na anw ka yɔrɔw la anw bɔdon firiya la kalo 4 ni tile 10 kɔ kɛlen so kɔnɔ firiya fini na an bɔdon tafe saba de bɛna di dipiru de bɛna di anw ma gɛsilɛriw de bɛna di anw ma burudiw de bɛna di anw ma 200 burudiw 100 burudiw valisiw de bɛ labɛn ka bɛɛ fa fini dagabana dama la a n'a sanu a n'a mèche perikiliw la minnu kelen bɛ taa 40 200 la k'i bɔlen min filɛ san o ye labɛn dɛ e bɔdon firiya la o de bɛna di e ma a n'o tanuni o don yɔrɔ an ye kɔɲɔ kɛ juru ye Bamakɔ yan n tɛna segin o kan n ye n da don o la an ye denkundi fana kɛ juru yan n ye min d'i ma n ka denkundi la n ka denkundi de bɛna sara an tɛ ka firiya jala fana kɛ nin ye sa wa a bɛ ka k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna dɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ kulo b'a la an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka nin wale jugu in bɔ an ka sigiw kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye an ka fu siri nin dan na firiya jala min bɛ ka kɛ nin ye jurudon ye fo dɔw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ a ko la bi ko kabi e cɛ fatura kabi e sigira firiya la fo ka t'i bɔ su o su ne bɛ taa baro la e fɛ yen n'i ma taa su min na n bɛ dumuni bila ka taa d'i ma n'i ma sɛ bila ka taa d'i ma n bɛ gâteau bila ka taa moka bɛ bila ka taa o kɛra kanni o de bɛ ka daminɛ sisan ne fa anw ka dɔnnibagaw aw bɛɛ tulo bɛ nin na dɛ aw bɛɛ ɲɛ b'a la n'aw t'a kalama a ye bɔ a kalama ni minnu bɛ sunɔgɔ la a ye kunu nin de bɛ yen nɔ sisan nin de ɲɔ ɲɛlen don musow bɔdon firiya la o don de ye seli ye bi o don de ye jama jɛrɛ don ye an tɛ min kɛ a don o ye an tɛ fɔli dɔrɔn de sigi ɲɔgɔn tɛ a don kelen don nisɔndiya ye bi dɛ bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi
bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi a fɔra an ɲɛna diinɛ bɛɛ bɛ nin kɔn e dɛmɛbaga e ɲɛjɔbaga e denw fa tunun don e la k'i sigi ka kalo 4 ni tile 10 kɛ dusuma kasa kɔnɔna la hali o ma san yɛlɛma e bɔdon e ye ɲagaɲaga de kɛ tan dɔw bɔdon basolo firiya la u bɛ se ka changement kɛ fo siɲɛ 3 u bɛ fini min don sɔgɔma ani u bɛ min don tilegan fɛ ni dumuni kɛra ani wulada fɛ mɔgɔw natɔ finiw min bɛna di ale ma a b'i labɛn tugun k'i sigi dɔw yɛrɛ dan ye dɔrɔn k'u ma k'i sa ka taa salon na ka fɔli sigi yɔrɔ karamɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna ne tɛna na sigi o kan ne ka malimatu bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ ni baro bonya n'a nafa kama malimatu Fanta Jalo ko ale bɛ nadi ale t'a kumakan bila sama la ale bɛ se anw fɛ kumaso de kɔnɔ ka na nin kuma in bɔkɔrɔ dɔn anw ye diinɛ jumɛn de y'a fɔ e ɲɛna k'u i bɔdon firiya la k'o ye nisɔndiya don ye k'o ye finiw dalajɛ don ye k'o ye parili don ye k'o ye changement don ye k'o don ye misi faga don ye k'o don ye nisɔndiya don ye diinɛ jumɛn y'o f'i ɲɛna Basolo an sera an balima chrétienw ma yari olu ka diinɛ nin fɔ wa olu yɛrɛ fɛ yen nɔ firiya bɛ yen wa chrétien diinɛ na firiya bɛ yen aya an ka tɛmɛ n'a ye Kasika samani Benita longo soro fe kono kasika samani Benita longo saya samani Benita longo demisa ninjini no kaya fata tamane dota Jongiri la kono lu kaya faka jamane do sara kamtongelena Basolo ne m'o fɔ kuma kɔnɔ n ko n'i ye min kɛ cɛw tatɔ la u segintɔ b'o 1 k'i la n'i ye 10 kɛ cɛw la u segintɔ bɛ 20 k'i la e cɛ ka fatuli e bɔdon firiya la n'o kɛra nisɔndiya don ye a bila i kunna ko cɛ min bɛ n'e ta o kɔnɔna la i ta don o ka so kɔnɔ k'a b'i ta don o b'a ɲɛna ta i sudon jama kan a bɛna muso min ta juru bɛ sara de o an bɛ baga ɲɔgɔn ma fu ni min bɛ se min na dɔrɔn b'o t'a ɲɛfɔ bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi bɛɛ b'a dɔn ko nin tɛ ko kɛta ye chrétien diinɛ m'a fɔ i ka nin kɛ silamɛ diinɛ m'a wajibiya ma sigi a ma fɔ yɛrɛ hali minnu tɛ diinɛ la olu tɛ nin kɛ Basolo an sera an balima chrétienw fɛ yen nɔ olu ka firiya yari u bɛ firiya yɛrɛ kɛ wa kuma tɛ firiya bɔdon k'olu ka taa kobaw kɛ tan olu bɛ firiya kɛ wa an k'u lamɛn de u ye min sɔrɔ ka d'a ma la arajo chaîne 2 lamɛnbaaw n ka foli bɛ aw ye janko émission 19/20 kanubaw n ka foli b'aw bɛɛ ye an bɛ ala fo wulada in na ka barika da ye ni émission kosɔn émission in bɛ dɛmɛba de kɛ komi i y'a fɔ cogo min depuis musokɔrɔba bɛ nin na ko 20/20 a ye dɛmɛba kɛ fo ka na se 19/20 ma a bɛ dɛmɛ nin na tiɲɛna an ka foli bɛ aw ye n tɔgɔ ye madame Kamate Aïssatou Kulibali ani n bɛ batoli kɛ église évangélique baptiste la Ɲamakɔrɔ ani n tun ye protestant musow ka ɲɛmɔgɔ ye nka o manda banna ɲɛmɔgɔ kura bɛ yen bi an ka foli bɛ a ye firija tɛ an protestant fɛ ni i cɛ taara matigi fɛ an b'a fɔ tɛ u ye i cɛ n ta ɲana ko aw b'a fɔ cogo min na i b'i ka dusumakasi kɛ o ye wajibi ye o dusumakasi kɛtɔ i bɛ sigi so a bɛ bɛɛ kelen kelen de ma k'i ka do kɛ i ka kɛcogo la
i tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'i bɛ t'i da don kuma wɛrɛ la ɲagalibatɔw fɛ o wagati i tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'ali ta baarakɛyɔrɔ la ka gɛlɛ i ma parce que n'i taara dusumakasi b'i ka waati min baara tɛna kɛ ka ɲɛ ani fana sigikun ye so fana folikɛlaw bɛ na fana ka na foli kɛ so n'o tɛ firija tɛ protestant fɛ yen ani jango saraka bɔ o t'an fɛ yen fana ni saya kɛra anw fɛ yɛrɛ saya ye farisogo la dusumakasi don parce que mɔgɔw ka fara a man nɔgɔn jango cɛ ni muso aw farali man nɔgɔn farali si de man nɔgɔn farisogo o ye farisogo la mais min na ɲagali don anw fɛ parce que n b'a dɔn k'a fɔ a tigi bɛ taa lafiya yɔrɔ de la mun de kosɔn an tɛ hali saraka bɔ ma sɔrɔ an ka saraka bɔra ka ban matigi yesu kirisa gengeni fɛ o kɛra a joli bɔnna k'an kuma bɔ donc o kɛra an ka saraka bɔ dannen o yɔrɔ la ayiwa n ka jaabi bakuruba la firija tɛ protestant fɛ yen ani ce
Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an kunnaja. Amina. Ayiwa, Seyida Malimatu Fanta Diallo. Ayiwa. Ale b'an bolo kɔrɔ yan bi kumaso kɔnɔ. 19/20 kɛnɛ kan. A yɛrɛ kitabu ni alikuranɛ dɔnbaga ba don. A bɛ taa kɛnɛbaw kan. A bɛ musow bilasira. Musow kan ka hakɛ minnu kɛ n'u bɛ ni lahalayaw la. Sayadonw tile 40 tile 7 firiyaw kan ka taa cogo min na. Fanta bɛ nin bɛɛ fɔ ka maaw bilasira. Kalanbulon o fana b'a bolo. Inshallah. A yɛrɛ bɛna a yɛrɛ dantigɛ an ye sisan. Jalo Jeri. An bɛ fɔ awuzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Ka shaitanɛ gɛn ka bɔ an kɛrɛfɛ. Ka ala ka an kisi ka bɔ shaitanɛ danganen tɔɔrɔ ma. Amin ya rabbi. Shaitanɛ min ni ala y'a kunangoya k'a yɔrɔ majanya ka bɔ ale ala ka hinɛ bɛɛ la. K'an sinsini ala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. Ka sɔli kɛ kiraba in kan n'o y'an kuntigi Muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam a n'a somɔgɔ sanumanw ani a ka sɔhaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen. An bɛ ala tanu ala min sɔnna ka an sigi nin kɛnɛ sanuman in kan. Alhamdulillah. Ka d'a kan nin kɛnɛ in nin ye kɛnɛ sanuman de. Ala ka kiraba in sallallahu alaihi wa sallam a ko ala mago tɛ an ka fosi la ko fɔ n'a kɛra an bɛ ɲɔgɔn bilasirali min kɛ. Ka d'a kan nin ɲɔgɔn bilasirali kuma kɛnɛba de ye ne ye badenmuso Awa Jalo. I ye hakilina min ta bi hakilina ɲumanba don. An bɛ 19/20 lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Ka radio chaîne 2 lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Ka dugawu kɛ bɛɛ ye. Ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Ala sɔnna. Inshallah. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Amina amina ya rabbi. Malimatu Seydat. A bɛ fɔ cogo di? A bɛ fɔ cogo di? Jumɛn Seyda? Seyda Fanta Diallo. Seyda Fanta Diallo. Nin kɛlen don gɛlɛya an ka sigi kɔnɔ bi dɛ. Anw bɔdon firiyaw la bi. Anw kɛlen bɛ ko kɛ seli don de bi. Anw bɛ labɛnko 3 de kɛ. Sɔgɔma an bɛ burudi dun. Tilegan fɛ an bɛ fini wɛrɛ dun. Wulada fɛla fɛn na an bɛ dɔ wɛrɛ dun. An ma orchestre dɔrɔn de sigi musow bɔdon firiya la. O don kɛlen bɛ nisɔndiya don ye anw bolo. O don kɛlen don ɲagari don ye anw bolo. An bɔra sisan k'an balimamuso Madame Kamati lamɛn. Ko chrétien diinɛ ma a yamaruya yɛrɛ musow ka hali firiya yɛrɛ kɛ o t'olu fɛ yen. A y'a ka laseliw kɛ sisan. Yali anw tun ye silamɛ diinɛ ye. Aw ye kitabu dɔnbagaw ni alikuranɛ dɔnbagaw ye. Aw ye minnu kalan. Yali ninnu ko ninnu b'a kɔnɔ wa? Alhamdulillah. Seyda Hawa Jalo. I yɛrɛ kɛra Seyda ye bi an b'a fɔ Seyda Hawa Jalo. Ɲamina ni barika ye. An bɛ ala tanu ka ala barika da. Silamɛya diinɛ na. Filiya sigili wajibi de don. Jagoya. Ka d'a kan Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ a fɔ a ka kuranɛba in kɔnɔna na. Ba'da uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. ni ayin kuma na filiya de kan ko Allah subhanahu wa ta'ala ko aka Qur'ane bayin kɔnɔna na ko cɛ minnu bɛ yen n'u fatura ko ka muso to u kɔfɛ ko muso ninnu kan ka sigi kalo 4 ani tile 10 kalo 4 ani tile 10 seli ye wajibi ye cogoya min na adamaden kan sun ye wajibi ye ka cogoya min na filiya sigili ye wajibi de ye muso kan ten wa filiya sigili fɛnɛ shartu de b'a la n'i bɛ sigi in kɔnɔna na a haramuyalen don i ka masiri dun i tɛ buguli dun i tɛ siyɛnni dun hali i bolola bagi a haramuyalen don i k'a dɔn k'i to filiya kɔnɔna na anw tɛ ni si dɔn a haramuyalen don i ka kale da i ɲɛ na k'i to filiya kɔnɔna na a haramuyalen don i ka parfɛn kasa duman kɛ i yɛrɛ la k'i to filiya kɔnɔna na wa a haramuyalen don i ka fini don fini min cɛ ka ɲi k'i to filiya kɔnɔna na
i be fini ne don fini min ye fini lafulen fini min ni mɔgɔ mana ye a nege t'a tigi minɛ i b'o fini ne don o de la Seyda Hawa Mali kɔnɔ laada dɔw be yen nɔ o ka ɲi i n'a fɔ n bɛ se ka min fɔ i b'a dɔn sa caman bannen don filiya fini donni ma kosɛbɛ awɔ hali n'o y'a sɔrɔ awɔ ko silamɛya la ko diyagoya tɛ ko fini couleur kelen ma fɔ k'a fɔ k'i k'o don k'a sɔrɔ Mali laada b'a Mali laada la fini bulama in o de tun bɛ don an bɛɛ ɲɛ yɛlɛla k'olu sɔrɔ yen bon o fini hali n'o y'a sɔrɔ caman b'a kɛ gilekibani ye n'a kɛrɛw bɛ bɔ parce que kɛrɛ ninnu bɔli o haramuyalen don filiyabagatɔ kan a kun bɛ se k'a fɔ ka fini in kalan k'a bolo janya k'a kɛ ɔrɔbu bolojanw ye parce que o fini in filɛ n'a tun yera mɔgɔ o mɔgɔ la a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin tigi ye filiyabagatɔ de ye mɔgɔ tɛ sɔn ka manamanakan ta k'a lase a tigi ma wa mɔgɔ tɛ sɔn ka kuma bɛ kuma la mɔgɔ tɛ sɔn hali k'a sara a tigi la mais sisan an y'o bɛɛ de dabila ni muso cɛ fatura balimamusow de bɛ na o bɛ taga vaccine demi 2 san ani disa ko muso ka o don ko ka filiya sigi ni a ye or que fini kura donni a tɛ bɛn filiyabagatɔ kan i bɛ fini de don fini min cɛ man ɲi fini min cɛ man ɲi donc fini bulama in bɛɛ tun b'a dɔn i mana a ye fini cɛ ɲuman tɛ o walima i ka fini don min ye burumusi finman ye hali masiri bɛ burumusi minnu na a tɛ bɛn i k'o si don filiya kɔnɔna na Seydat ni faamuyara ayiwa filiya yɛrɛ kalo 4 ni tile 10 a sigikun yɛrɛ ye mun ye dɛ kalo 4 ni tile 10 a sigikun ye jumɛn ye filiya arabu la u b'a fɔ a ma ko ida ida ye suguya 2 de ye an bɛ se k'a fɔ filiya suguya 2 de don filiya kelen o ye ni muso furu sara ka bɔ a cɛ kunna wa Mali la mɔgɔ caman t'o dɔn dɛ a walawala an y'an ka dɔn ni muso furu sara ka bɔ cɛ kunna filiya dɔ bɛ sigi a bɛ fɔ ma ko ida o ye kalo 3 de kalo 3 muso furu mana sa n'a bɛ furu dɔ la n'a ni o cɛ kɛlɛla ou bien n'u ma ɲɛ a la ni furu sara muso b'a sigi kalo 3 a tɛ furu cɛ wɛrɛ ma o b'a sɔrɔ i furu salen don ka bɔ i furu sara ka bɔ cɛ fɔlɔ min kunna i y'a ka fatuli mɛn ayi k'a sɔrɔ a ma fatu yɛrɛ k'a sɔrɔ a ma fatu an y'o de fɔ i da ye 2 de kelen ye cɛ saya ye kelen ye furu sa ye ni furu sara awɔ k'a sɔrɔ cɛ ma sa de kalo 3 kɛ i bɛ kalo 3 sigi i tɛ furu cɛ wɛrɛ ma furu mɔgɔ wɛrɛ ma awɔ wa furu ko layidu tɛ tɛmɛ i n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ anw ye kojugu kɛ ni furula cɛ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ kalo 3 ma dafa i bɛ ala kota de la wa i bɛ jurumu de la o bɛ n'a fɔ komi filiya sigili mais o ye kalo 3 de an ye furu sa dimanche alamisa ka furu wɛrɛ sigi o haramuyalen don Allahu akbar ni kun t'a dɔn hali ni kun t'a dɔn a kɛra baara ye ni kun t'a dɔn de la Allah subhanahu wa ta'ala ko sɔnni an k'ale bato k'an k'ale dɔn fɔlɔ arifuni kabla an ta'buduni a ye ne ala dɔn fɔlɔ sanni aw ka ne bato n'a ma ɲɛ k'i ye silamɛ ye silamɛya diinɛ i kan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ donc furu sa o filiya o ye kalo 3 ye i b'o kalo 3 sigi i tɛ furu ko layidu ta i ni cɛ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa i tɛ furu i ni cɛ wɛrɛ ma fo kalo 3 ka dafa o kalo 3 in na dɔw b'a fɔ ko laada ye ko 3 ni muso don muso min bɛ laada ye f'a ka laada ye ko 3 kɛ i b'a dɔn ni muso ye âge dɔ sɔrɔ a tɛ laada ye bilen donc ni a tigi si sera o hakɛ ma donc a bɛ kalo 3 kɛ o ye jate dɔɔnin donc a tɛ furu cɛ wɛrɛ ma donc o ye furusa i da ye nka cɛ saya i da o de ye kalo 4 ani tile 10 kalo 1 ni tile 10 o bɛ fara kalo 3 dɔ in kan ka d'a kan cɛ saya huzunu de don dusukasi de don muso kan n'a fɔra i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile i denw fa don aw delila o nana ka na fatu donc kalo 4 ani tile 10 e b'o de sigi i b'o sigi a sigi kɔnɔna na i ka baara kan ka kɛ jumɛn ye ala bato ani ala kosumaw i ka baara kan ka kɛ o de ye nka filiyabagatɔ caman bɛ yen nɔ bi a caman bɛ yen nɔ bi sigi filiya kɔnɔna na dɔw bɛ produit de san k'u yɛrɛ bilen ko sɔn n'u ka bɔli wagati cɛ wallahi an y'o bɛɛ ye filiyabagatɔ dɔ ne yɛrɛ ye filiyabagatɔ dɔ ye
a kɛlen bɛ ka a yɛrɛ filmer k'a bila a ka statut kan a don ne y'a wele de ne ko subhanallah n ko nin ye mun ye a cɛ ka banni na ne yɛrɛ taara ka taa wajuli kɛ awɔ mais hali kalo kelen ma dafa ne ɲɛ b'a la fili a fini b'a la a b'a ka statut kan a ma ɲɛ ne y'a wele ne y'a wele ka kuma ni a ye a haramuyalen don i k'i yɛrɛ filmer k'i to filiya kɔnɔna na n'i y'a kɛ i ye ala sɔsɔ de kɛ fɛn min haramuyalen don i ka wusulan kasa duman don i ka so kɔnɔ awɔ a haramuyalen don i ka parfum kasa duman k'i yɛrɛ la k'i to filiya kɔnɔna na filiya kɔnɔna na i bɛ ala ko sumaw de kɛ ka wiridiw kɛ ka duwawu kɛ i cɛ ye filiya in kɔnɔna na wa caman bɛ yen nɔ muso caman bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ filiya kɔnɔna na n ko dɔw ni kɔnɔ bɛ bɔ filiya kɔnɔna na ala k'an kisi k'an tanga ɲininkali gɛlɛn ne yɛrɛ de la ka taa dɔ ka tile 40 wajuli la tile 40 cɛ ka bana a tile 40 saraka bɔ don ne tagara ka taa wajuli kɛ ne kumana filiya chartiw kan n ko filiya la ni cɛ sara a tɛ bɛn i ka furuko layidu ta i ni cɛ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo kalo 4 ni tile 10 ka dafa mais ni kalo 4 ni tile 10 in kɔni dafara don min na n'a ka di hali o dugusɛjɛ n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i bɛ se ka furu mais en tant que kalo 4 ni tile 10 in ma dafa a tɛ bɛn i ni cɛ wɛrɛ ka furuko kuma fɔ ni cɛ wɛrɛ ye furuko kuma fɔ o y'o tigi ka furu yɛrɛ kɛlen y'i ka haramu ye ne kumana ne o charti fɔ ani filiyabagatɔ kan ka ko minnu kɛ ne y'o fɔ mais ne da sera nin yɔrɔ ma ne taalen so a tigi yɛrɛ de ye ne wele ka ne ɲininka ko n'o y'a sɔrɔ i ni cɛ wɛrɛ kun bɛnn'a kan ne layidu di o ma ko n'i bɔra k'i bɛ furu o ma dun ko n'a sɔrɔ i n'o tigi kun bɛnn'a kan ne ko n ko ye furu haramuyalen ye ka bɔ i n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ bɛn i n'o tigi ka furu ɲɔgɔn ma n'aw furula ɲɔgɔn ma o kɔrɔ k'aw bɛ jɛnɛya de la ne y'o fɔ a tigi ɲɛna mais e cɛ ka banni tile 40 don donc e pereselen kun a ka saya de kɔrɔ i pereselen kun a ka saya de kɔrɔ ne ye nin fɔ a tigi ɲɛna ko ne ma ko ko solution foyi t'o la ne ko ne tɛ solution dɔn a la ko ale bɛ karamɔgɔ wɛrɛ ɲininka awɔ a y'o de fɔ ne ɲɛna k'ale bɛ karamɔgɔ wɛrɛ ɲɛfɔ tila ko balimatuko komi e ye denmisɛnnin ko ne ye denmisɛnnin k'a karamɔgɔ kɔrɔbalen dɔ ɲininka awɔ ne fana ko n bɛ se ka karamɔgɔ kɔrɔbalen dɔ ɲininka n ko ne kɔni ye min fɔ a ɲɛna n ko ye Alahu subhanahu wa taala ta de o de la an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka hakili ɲuman di an ma ala ka hakili ɲuman di an ma min ye bɔdon ye filiya la yari filiya yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ daga yɛrɛ i ka bɔ ka taa baara kɛ wa ani feerew kɛ wa bari dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ bɛɛ la bon filiya la ni mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ min b'i balo mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ min b'i ka dépense kɛ sariya la i bɛ se ka bɔ ka taga baara kɛ mais i ka bɔ ni sutura ye i suturalen et puis i ka bɔ ladamu kɔnɔna na i kana doro kɛ walicɛw la i kana bololakara kɛ walicɛw fɛ hali dala kuma i kana sama i ni walicɛw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa baara min na i bɛ taa i ka baara kɛ i bɛ segin ka taga inshallah donc o de ye filiya kɔnɔna ye technicien ayiwa
An bɛ 19 sur 20 kɛnɛ kan bi ni Seyida Fanta Jalo ye bi baroda kun bɛ ka boli min kan anw bɔdon firiya la anw kɛlen bɛ k'o don kɛ ɲɛnajɛ don ye bi k'o kɛ nisɔndiya don ye k'o kɛ parili don ye k'o kɛ fini ɲumanw don ye fo dɔw bɛ bɔ dugu ni dugu ka avion ta ka valise fa fini na i b'a fɔ furukura bɛna siri ka sanubaw don ka bururi dagabanaw don dɔw bɛ changement kɛ fo siɲɛ 3 u bɔdon firiya la o ye nisɔndiya don ye an bolo yari dinɛ jumɛn y'a daga dinɛ jumɛn y'a fɔ an ye dɛ alhamdulillah Seyda Hawa dinɛ si ma nin fɔ dinɛ si ma nin fɔ o bɛ nin min yɛrɛ kɛ wallahi n'i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min b'a la i t'a kɛ muso bɔdon filiya la a don cɛ ni bɛ segin ka na du kɔnɔna na Allahu akbar ka na lahalaya lajɛ awɔ adamaden farikolo in de bɛ sa o sinon nin tɛ sa farikolo ala ye wagati min ala subhanahu wa ta'ala ye an fa adama dan a ye farikolo in de dan ka bɔ bɔgɔ la kosɛbɛ a ko wa nafakhna fihi min ruhina a ye nin bɔ ale ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ k'o fiyɛ adama na wa ni nin bɔra farikolo la nin bɛ segin ka taa ala de yɔrɔ nin kun bɛ ɲanamaya la ka sɔrɔ diɲɛ ɲanamaya tɛ ɲanamaya ye ɲanamaya 4 de ɲanamaya dɔw kun bɛ yen ka sɔrɔ diɲɛ ɲanamaya tɛ a bɛ fɔ ma ko alamuzari i tɛ se k'o lakali i tɛ cogoya dɔw la sɔnni an ka na diɲɛ kɔnɔ an kun bɛ ɲanamaya dɔ de la n'o ɲanamaya banna de depuis ni den mana bila a b'a denso la diɲɛ ɲanamaya bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni fo ka n'a bɔ fiɲɛ na donc alamuzari o ɲanamaya bɛ ban diɲɛ ɲanamaya bɛ ban ni nin fɛnɛ bɔra farikolo la nin bɛ taa ɲanamaya wɛrɛ de daminɛ a bɛ fɔ ma ko barzako ɲanamaya kabini an fa Adama ka wagati fo ka na se sisan ma mɔgɔ sara o si ma se lahara fɔlɔ o bɛɛ bɛ ɲanamaya dɔ de la nin kuma in siga tɛ na u bɛɛ bɛ ɲanamaya dɔ de la a bɛ fɔ ɲanamaya min ma ko barzako barzako de ye diɲɛ ni lahara furancɛri ye donc ni ninnu ni ala jɔnɲuman don ni bɛ mara hinɛ na yen nɔ ni kafiri fɛnɛ don ni bɛ mara ɲangata la wa adamaden mana fatu su damadɔ bɛ yen nɔ ni bɛ jɛn ɲini ala fɛ ko ala ka jɛn d'a ma a ka taa farikolo lajɛ kaburu kɔnɔ n'a taara farikolo lajɛ a bɛ tila tuguni ka segin ka taa du kɔnɔ ka taga ka du kɔnɔ mɔgɔw ka lahalaya lajɛ o de la dɔnnibagaw b'a fɔ ko tile 3 sara ka bɔ tile 7 tile 40 parce que tile 3nan don ni bɛ jɛn ɲini ala fɛ ko ala ka jɛn d'a ma ka taa bɔ farikolo la n'a taara a b'a fɔ k'a bɛ taa ka du kɔnɔ mɔgɔw lajɛ a bɛ taa du kɔnɔ mɔgɔw lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka du kɔnɔ zamɛ dagaw de bɛ fan bɛɛ dɛgɛw de bɛ fan bɛɛ mɔgɔw ɲinɛna su yɛrɛ kɔ sogotanw ka zamɛ na anw ma dɛgɛ sɔrɔ anw ma nɔnɔ sɔrɔ donc o ni sugu mana taa a b'a fɔ a bɛ kuma nka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu ɲɛ t'a la tile 7nan don fɛnɛ a b'a fɔ ko ala ka jɛn d'ale ma kuma la surunyana ka taa bɔ farikolo la n'a taara bɔ farikolo la a bɛ farikolo lajɛ a bɛ maɲumatɔkan caman fɔ o b'a sɔrɔ farikolo a fununa tumu donna la i tun bɛ mɔgɔw nɛni ni nɛ min ye i bɛ mɔgɔw dɔgɔya ni da minnu ye tumu kɛlen don k'o fa ni bɛ farikolo la ni bɛ kasi a b'a fɔ e ye ne farikolo ni e de kɛ cogo ye diɲɛ ɲanamaya wagati la i b'i ko k'i jɛ i bɛ kasa dumanw k'i yɛrɛ la ni e de kɛ cogo ye tantɔ ni bɛ kasi tile 7nan don a bɛ taa ka so n'a tagara ka taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka dugawu k'a ye mɔgɔ dɔw hakili jiginnen don a la a bɛ nisɔndiya nka n'a taara sɔrɔ mɔgɔw bɛ dumuni kow de la dumuniko kɛlɛ la a b'a fɔ a b'a balima dɔw yɛrɛ wele a b'a muso wele ne muso karisa ne ye mun de kɛ la ɲanamaya wagati la ne bɛ degun min na e m'o jate minɛ ne bɛ tɔɔrɔ min na e m'o jate minɛ fo e bɛ ka ne sara la ni nin de ye a b'o kuma ninnu fɔ a jigila misɛnyalen a bɛ taa tile 40nan don o bɛ taa sɔrɔ tumu ye bu dun ka bɔ farikolo la ka adamaden tɔ to kolo jalani ye adamaden hinɛ ka bon dɛ ni bɛ taga ka taa du kɔnɔna fɛn na ka taga du kɔnɔ mɔgɔw ka lahalaya lajɛ kuma la surunyana muso bɔdon filiya la fɛnɛ ni bɛ taa cɛ ni bɛ segin ka na du kɔnɔna na a bɛ taa ka taa du kɔnɔ mɔgɔw ka lahalaya lajɛ ne muso kun bɛ sigi la a bɛ kun bɛ kalo 4 tile 10 sigi la sigi in dafara bi o don o kan ka kɛ ka ala bato don di o don o kan ka kɛ ka ala kosuma don di ka ala wele ka dugawu kɛ i cɛ ye
o don kan ka ko de o don e da man kan tɛ ka don hali mana kana o don kan ka kɛ an kuranɛ jigin don tuguni awɔ o don kan ka kɛ an ka kuranɛ kalan don ka kɛ an ka kuranɛ jigin don ye o don kan ka kɛ an ka ala kosuma don de ye n'i tɛ se kuranɛ kalan na i bɛ se layilayilala minnu na i bɛ se alahuma sɔli minnu na madama i ko k'i ye silamɛ de hali n'i tɛ se o la i bɛ se jɔko 2 min na jɔko 2 seli madama i ye silamɛ de ye ka jɔko 2 seli ala m'a ɲini fɛ i ka nin hinɛ se ne cɛ ma mais o don anw bɛ ɲina cɛ kɔ alhamdulillah me technicien fo kosɛbɛ very good k'a ni baraji ala ka kɛ baraji ye k'a san nɔgɔ alhamdulillah o don o kan ka kɛ ka ala kosuma don di wallahi o don o man kan tɛ ka kɛ ka nisɔndiya don ye dɛ an borila bi Bamakɔ wa ni cɛ ni nana sɔrɔ e bɛ nisɔndiya de la ani b'i danga di an labɛnnen bɛ an taara labɛn salon na awɔ n ko dɔw b'a filmer Allahu akbar dɔw b'u filmer u ka bɔ don u b'u labɛn k'u maquiller u ka bɔ don filiya la u b'u sigi de mɔgɔw bɛ na ni finiw ye u bɛ lisi kɛ a la u ka lisi i yɛrɛ ɲuman na ko juru bɔra kɔɲɔ ni denkundi na ko ka n'a kɛ hali filiya hali bani yɔrɔ ne de la ka taa bani yɔrɔ dɔ la lisi de bɛ o bolo dɛ mais lisi man ka k'olu la ni lisi kɛra fɛn min na n ko kɔrɔ ko juru ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ka juru de sɛbɛn mais i ye fɛn o fɛn min di mɔgɔ ma ala kama a tɛ sɛbɛn hali i ka kɔɲɔ na ni mɔgɔ min ye bolomafara d'i ma n'a tigi ko k'a kɛ lisi ye i b'a fɔ k'a ka ɲi k'i jɛra a tigi ka bolomafara kɔ awɔ wa ka denkundi na awɔ o kɔrɔ k'a ma diya kɔ o kɔrɔ k'a ma diya kɔ ne ka kalanden dɔ bɛ yen nɔ musokɔrɔba de don numu don ɲamakala don ne tun bɛ ka kuma lisi haramuyali kan a ko ne ma ko wallahi k'a dɔ kɛra ale ɲɛna k'ale yɛrɛ de da donna a ko la denkundi de kun don badenmaw kɔrɔ ni dɔgɔ fa kelen ba kelen ko dɔgɔmuso jiginnen kɔrɔmuso tagara ka taga 10,000 di dɔgɔmuso ma ko k'a sɛbɛn ko k'a sɛbɛn sɛbɛnni ko yɛrɛ ta ye 10,000 di dɔgɔmuso ma sisan kɔrɔmuso fɛnɛ nana jigin a y'a sɔrɔ wari tɛ dɔgɔmuso bolo 10,000 tɛ dɔgɔmuso bolo dɔgɔmuso taara ka taa 5,000 d'a ma kɔrɔmuso ko k'ale tɛ dangaden Allahu akbar fa kelen ba kelen ko ale tɛ dangaden ye k'ale 10,000 de di dɔgɔmuso ma ko dɔgɔmuso k'ale ka wari sara est-ce que b'a dɔn dɔgɔmuso dun y'a sara de hinɛ bɛ min bi an ka balimaya ko dɔgɔmuso ye juru de ta a ye juru de ta ka taga a dafa wari in dafa a ma sɔn ka 5,000 minɛ dɔgɔmuso bolo abadan a baden a ma sɔn ka 5,000 minɛ dɔgɔmuso bolo fo dɔgɔmuso tilala ka 5,000 de juru ta musokɔrɔba in ko dɔgɔmuso kɛlen ka 5,000 juru ta k'a y'a dafa 10,000 na k'a da ale ma k'ale ka taa ko ka taga di kɔrɔmuso ma k'ale ko k'ale tɛ taga di k'a yɛrɛ ka taga di awɔ k'ale ɲamakala de ko u badenmaw de don ko ale da don yɔrɔ t'u ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tɛmɛ nin kan o tuma hinɛ banna hinɛ banna fo ka na se muso minnu ka baara ye nin ye kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se k'u sɔrɔ de bari e ko ni seginna ka na ni bɛ u danga ne yɛrɛ ye anw yɛrɛ kɔrɔmuso dɔ ta ye a n'a cɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na u tun ka di ɲɔgɔn ye cogo min na kirisi balila ka cɛ minɛ cɛ fatura a ye cɛ ka firiya sigi firiya bɔli tɔ ye kalo 1 min kɛ an kɔrɔmusoman in y'i labɛn ka labɛn daminɛ depuis a bɛ so kɔnɔ tulu sanumanw k'a kɛ ni ɲɛ jɔra la dɔrɔn i b'a ye a bɔra firiya la min kɛ a ye finiw da ɲɔgɔn kan ni valise kɔnɔ ka tailleur sow ma gɛn k'a bɛna taa finiw kala a bɛna changement minnu daminɛ a bɛna vie kura minnu daminɛ ala bɛ sanfɛ a ka masaya la dɛ ani cɛ ye furu min kɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna u kun ka di ɲɔgɔn ye cogo min na finiw taara kalayɔrɔ la a y'i to dɔgɔkun kɔnɔna la a bɛ foli la a bɛ ka taa mɔgɔw fɛ yen a ye crise de kɛ ka seri k'a bin yɔrɔ dɔ la k'a bɛ ka ɲɛnamini i b'a dɔn k'a sa cogo de filɛ nin ye Allahu akbar wa o n'a ɲɔgɔnna caman a ma fini ninnu ma bɔ kalayɔrɔ la ka na sɔrɔ yen bonya y'ale ta kɛra saya joona ye a dɔw bɛ yen nɔ minnu ka baara mana k'a ye wallahi hali n'u furula furu wɛrɛ la u tɛ dususuma sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ayiwa u tɛ dususuma sɔrɔ
o tɛ dususuma sɔrɔ وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا مسار الإسلام إن لنا من الإنا يأتي ركنا غير منهدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم technicien ni baraji Maulaya soli ala ka baraji di ni foko kele mɔgɔ t'a baraji dan dɔn ni dɔnkili ni tɛ dɔnkili gansan ye dɛ kira kan soli de don awɔ kira kan soli de don ni ye nin kɛ siɲɛ kelen ala ni mɛlɛkɛw olu bɛ a ɲɔgɔnna k'i kan siɲɛ 10 Allahu akbar ya rabbi ala ka kɛ baraji ya rabbi ala kan ka kɛ baraji kan di a dɔnniya ɲinibagaw ye amin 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 ya rabbi ayiwa Seyda Fanta Diallo muso minnu ka baara ye nin ye furuɲɔgɔnya kɔnɔna la i bɛ se ka kuma jumɛn f'u ye ladilikan kuma la surunya la bari sɔɔni san bɛ nɛgɛjuru bila maaw kɔrɔtɔlen b'i la alhamdulillah an bɛ min fɔ musow ɲɛna hinɛ banna musow la sisan Seyda Hawa musow ka sabali musow ka sabali adamaden ni miiri saya la ni saya ma mɔgɔ waju o tigi tɛ waju abada ayi ni saya ma mɔgɔ waju o tigi tɛ waju musow ka sabali cɛ min ni e n'a tun bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile ko dɔ bɛ yen nɔ muso hali ni m'a to fɛn wɛrɛ kama i m'a to ala kama kɛ i m'a to kira kama kɛ i denw i k'a to olu kama et surtout den bɛ muso minnu bolo a caman bɛ yen muso caman bɛ yen nɔ u cɛw mana fatu n'u denw tɛ bɛn o b'a fɔ k'u denw kɛra dangaden u denw mago t'u la o bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ de nɔ don denw y'u ye wale min na filiya so kɔnɔna na filiya bɔdon parce que hali ni den kɛra san 4 de a bɛ a lajɛ a b'a jate minɛ a b'a fɔ ne fa ka saya diyara ne ba ye di kosɛbɛ awɔ sinon dɔw bɛ yen nɔ n'u bɔra muso dɔw bɛ yen nɔ u cɛw mana fatu hali furu nege t'u minɛ walahi o muso kankelentigiw bɛ yen nɔ muso layiditigiw minnu m'aw cɛw falen fɛn wɛrɛ la ala su dɔ bɛ nɛgɛsira la allo o tigi taara Seyda mɔgɔw bɛ nɛgɛjuru sira la u bɛ fɛ ka kuma i fɛ Basolo a tɛ tɛmɛ ala ta kan koyi n'o de fɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la ko o ko n'i b'a la i k'a ɲɛɲini dɔ bɛ nɛgɛsira la allo waaleykum salam wa rahmatulah nse bon i tɔgɔ ye jamu allo oui an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu awɔ tɔgɔ ni jamu awɔ i tɔgɔ ne tɔgɔ Abudu Diallo n bɛ bɔ Misira Abudu Diallo ka bɔ Misira awɔ ɲininkali dɔ b'i fɛ ka kɛ Seyda la comme ne tun b'a fɛ i tɔgɔ ni jamu ɲininka après i bɛ ka numéro bila après su fɛ n b'i wele n bɛ question dɔ d'i ma quoi Seyda wa ne Hawa Diallo de Hawa Diallo an bɛ tila k'i an b'i ta hors antenne kan voilà o ye n ba tɔgɔma de bon tiɲɛ ka fisa depuis ne y'a ka kuma kama i ka kuma ka di ne trop quoi n ce bon fo ala k'an dɛmɛ amina yarabi ko k'an ka minɛ an ka dusu la quoi bon ne ma fɛ i bɛ ka numéro bila antenne su fɛ n b'i wele y'a mɛn n'ala sɔnna awɔ salamu aleykum wa rahmatulah ka taala barakatu inshallah dɔ bɛ
nɛgɛsira la Seidat. Alhamdulillah. Allo. Jalo. Nse. Somɔgɔw. Hɛrɛ dɔrɔn. Alhamdulillah. Tɔgɔ duman jamu duman? Aljuma Togo. Aljuma. Togo. Awɔ Togo. Anba. Misirakaw ni bozolakaw ni golonakaw. Baasi foyi tɛ mɔgɔ si la. Ɲininkali dɔ b'i bolo ka kɛ Seidat Fanta Jalo la? Sani n ka kuma daminɛ n bɛ sani ne lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'i la. Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi. Aw minnu bɛ yan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kini kɛnɛya di aw bɛɛ lajɛlen ma. Ya rabbana Allahumma amin. Fɛn in kɛrɛnkɛrɛnnen a baselen don musow yɛrɛ de ma. Musow ka sabali. Ni ko ye mɔgɔ sɔrɔ n'i taara dɛmɛ kɛ i y'a kɛ Ala de kama. Kosɛbɛ. Ko dɔ yɛrɛ kɛra ne ɲɛna. Muso jiginnen dɔ taara ni tafe ye. Donc a taara ni tafe ye ni fana jiginna ni taara no o tafe kelen ye muso ma sɔn ka tafe minɛ. Wallahi olu ti b'a ko la o. A tilana ka na tafe in d'a ma. Muso yɛrɛ y'a ye tafe in di kɔrɔ ale y'a faamu. A tilala ka dɔ wɛrɛ san ka fara kan muso y'a minɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. A ka gɛlɛn a ka gɛlɛn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di. Amina rabbi amin. Ala ka hakili ɲuman di an dɔgɔmuso. Ala ka hakili ɲuman di an kɔrɔmuso. Ya rabbana amin. N'o tɛ a ma dabɔ nin kama dɛ. A ma dabɔ nin kama. Amina. O ka sabali o ka dɔ bɔ ko ninnu. N'i ye ko kɛ Ala kama. N'a tigi nana segin ma bon ne m'a di sara kama de n y'a di Ala de kama. Ne t'a minɛ. Mais ka fɛn di ni ta fana kɛra ni a tigi nana di e ma. N'a nana di hali n'a ma se e ta ma ni kɔni y'a di Ala kama i b'a minɛ parce que adamaden mɔgɔw tɛ kelen ye. Ayi an b'o tile de la bi koyi. Fɛn bɛ dɔ bolo fɛn tɛ dɔ bolo. An b'o tile de la bi ne den Aljuma. I Togo. Donc ko mɔgɔ ka ca nɛgɛjuru la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka kanu to. Merci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد نبيه وآله وصحبه وسلم تسليما 20 21 47 29. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Sali akani. Baasi tɛ la kɔni. Ɲininkali dɔ b'i bolo k'a kɛ Seidat Fanta Jalo la wa? Awa. An b'a fɔ ko an bɛ fila fo jaja fila hakili ka bɔ tan. Filamuso. Naam. I ye min fɔ. Walahi i ye tiɲɛ de fɔ dɛ. I ye fɛn fɛn fɔ. A bɛɛ ye tiɲɛ. Parce que mɔgɔ kɔni ne kɔni bɛ liya kɔni banna. Awɔ. I kan ka fɛn fɔlɔ yɛrɛ min kɛ. O ye kuranɛ kalan de. Wallahi. Mais n'a fɔra ko e m'o kɛ k'e tila ka taa kɛ fini don ni saba don ni tile naani don ye. A ma dabɔ o kama dɛ. Ka t'i maquiller salon na k'i pari. A ma dabɔ o kama dɛ. A ma dabɔ o kama dɛ yɔrɔ. I yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. Tiɲɛ de banna muso la koyi. Wallahi. Muso de b'a bɛɛ ɲɛ. Muso de bɛ tila k'a bɛɛ cɛncɛn. O ye tiɲɛ. Walahi. An b'i fo Ala ka kulo kunnandi. Amina amina yarabi. An ne kɔni tɛ se ka foyi fɔ cɛ ne yɛrɛ an kan ka ɲininkali min ne yɛrɛ kan ka ɲininkali min kɛ i y'a bɛɛ fɔ k'a ban. A banna Kani. I y'a bɛɛ fɔ k'a ban. Kani Ala ka kanu to. I ni baraji. An b'i yɛrɛ fo. A diyara n ye. Donc a bɛ Jalo. Nse. An bɛ Buwa Kante fɔ. A tulo b'i la nin waati in na. Ani Fatou Dambele ni bɛɛ tulo b'i la u bɛɛ tulo b'i la nin waati in na. Lɔbɔ Tarawele. Denba ɲuman kɔni denw bɛɛ ba. An b'i bɛɛ fo. A tulo b'i la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum salam. I ni baraji. Madame Diouf ti Dumbuya a bɛ k'an lamɛn nin waati in na a ɲɛ b'an na fɛnɛ nɛgɛsiraw kan. Denba ɲuman Madame Touré Lɔbɔ Tarawele i ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ yan. Allah مزغوت مني منغامي هوا شيلاني
dɔ bɛ nɛgɛ sira la allo assalamu alaikum wa alaikum salam Boubacar ala kana fantan kalfa nyangola ko tayna e ka foli kɛra sɔnsa ni yo kalfo la be ko daka ni foli me e Jalo an bɛ Jalo kakane ko Jalo e nga susinya mula sabali sa i kan ka kɛ Jalo de kantela ka man ka fo yan kana nga susinya sa Seyda fili bolo kɔrɔ ni Jalo jakte singanan sangare baro nyana mbode fot ma be baro samara koro de goyi ni ado na ma do fare kuna baga ti foi bala sikatula don ingela mana fiyo hali la to asie kala mebani iga nyuma ta ka kolon fli don la bi nafa ko sebe malmatu ye yero do fo sisa nere tunto dongwi ka fo ko ni i furu sara ibe kalo saba si yani ali ka ledu di kewara ma manka ti avi ke dongo do club ta kalanso fukanye baroka inde o ti ato club masonga bunyawo no dan fu itila Jalo awa gani boroi ala de bawsara merci beaucoup nangol me mun fo drama fo am balakaw ye ka sabali nugo furu yala wallahi kramo malla bide kujugu ache mambe amuso mambe yanya fo kambela wallahi donc mo la mega si abe fo yere de yo na fo ni yake kanya dro la bi nafa fukanye donc ni yo furu yala ka sabali donc mama ni daklinda ay awa Jalo merci beaucoup mila me dungudo wala même ko to ko donde quoi ala ka kanu to awo ala kana fantangal fa nyangula amin ya rabbi amin mo ko do mo ga de bi fasalen zangoy merci bien hamma qalbi fi hawaa wa haymun man qad shawaa dɔ bɛ nɛgɛ sira la allo somɔgɔw bɛ di awa i kɛnɛma alhamdulilayi n bɛ ala tanu i kamara nse burulayi don wa o don burulayi maninka ye o bɛ basi t'o la baŋmanakaw ni balakaw o bɛ bi fo gelebalakaw ni dangasakaw o bɛ bi fo kirinakaw bɛɛ ka foli bɛ 19 Sylvain kɛnɛ kan wallahi o bɛ bi fo o bɛ tulo b'i la ɲininkali dɔ b'i bolo ka kɛ Seyda Fanta Jalo la Seyda naam a bɛ wajibi min na a nafa ka bon an b'a ɲini a kɛra da nin kelen ma dɛ n'ala sɔnna ma a kɛ to kana ne kɔni b'a a ɲininka su sarakati bɔ tile 7 tile 3 est-ce que i dogo k'a kɛ k'a di a silamɛw ma o kɛ fisa ka diɲɛ wele ka na i jɔ i da la wa kuma n'i b'a fɛ k'a kɛ i b'i dogo k'a sarakaji bɔ k'a di silamɛw ma n'a ma kɛ ni mankanba ye a bɛna jaabi di ma sisan Burulayi wala ne b'a fɛ a ko diɲɛ wele nin ko sugu bɛɛ b'a la awɔ i kamara ma tigo sɔrɔ ma tigɛ sɔrɔ o si ma kan ka kɛ sutarakaji bɔyɔrɔ ayi i miiri su de ma a bɛ min bolo i t'o dɔn ala de b'o dɔn mais n'i y'a kɛ k'a di silamɛw ma i ma jama wele jama wele o ye tɔgɔ ɲini de o a diyara an ye Burulayi a bɛ jaabi di ma sa kamara alhamdulilayi ne fa an bɛ a ka ɲininkali jaabi tile 7 tile 3 tile 40 a saraka bɔcogo ɲuman yɛrɛ de y'o ye a filɛ ne ka min fɔ i yɛrɛ b'a dɔn a ko sigida la dɛsɛbagatɔ min bɛ yen nɔ min ka balo ka gɛlɛn a ma ka i den ka balo san ka taga di o ma walima caman bɛ yen i b'a dɔn u bɛ misi faga saraka bɔ la u bɛ misi faga u bɛ taa balimaw de wele k'u ka famille wele o ye invitation de o
o ye invitation de sinon ni misi faga e yɛrɛ b'a dɔn fantan du minnu bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ u tɛ se ka sogo 100 sɔrɔ k'a kɛ u ka nana mais e ye misi faga i ye sara damadɔ cɛ ka taga di olu ma o sentan ninnu ma ka sumankisɛ d'a kan k'a nasɔngɔ da a kan wallahi o hinɛ bɛ se i ka su ma ka tɛmɛ i ka jama wele ka na minnu bɛ na caman bɛ na u bɛ na fɛti de la zamɛ bɛ tobi u b'a dun u b'u sigi mɔgɔ kɔrɔfɔw la u b'u sigi temiw na donc min nafa ka bon a mago bɛ mɔgɔ minnu ye k'a di olu ma o de nafa ka bon kosɛbɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma amina yarabi Badara Traoré Alu Badara Traoré Sabalibugu a ka foli bɛ yan nɔ a ko ale tɛna n'a dun émission kɔnɔna la sabu émission in mi ka min ɲɛ ale ye a bɛ ka ale touché ka se yɔrɔ min na ale bɛ ka message ci ne ma a ko ɲɛji de b'ale ɲɛ la nin waati in na Badara i ni furumuso aw bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ ala k'a kɛ baraji amina yarabi amin dɔ bɛ nɛgɛ sira la allo Nse nula somɔgɔw bɛ di nse tɔgɔ duman jamu duman Zeneb Jara bɔ Farajigɔ Zeneb Jara baasi t'e la yen nɔ Seyda b'i kɛrɛfɛ yan nɔ a taabolo ɲɛna n tɛ se ka foyi fɔ a la i ni ce a diyara an ye ne bɛ telefɔni bila direct de la ka ci fili a tɔ dɔ ma pour que a k'a faamuya a tɛ tɛmɛ o kan bari ne ni ka denmisɛnnin ne y'a fɔ na ko ne ye ko ala ko kuma ko denmisɛnnin la ko laba ko si ma sa ne a b'o de fɔ wala n bɛ ka kuma n bɛ kasi n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'aw sara walahi a barika ala ye ala ka kanu to bɛɛ tulo b'i la ala ka hakili ɲuman d'a ma yarabi a bɛ sira min kan n'a ni masa ramani ta tɛ ala k'a b'o sira kan nin émission in lamɛnlen kɔfɛ ala k'a yɛlɛma d'a ma ne ba wala ne tɛ se ka foyi fɔ ko i jara bari ne y'a fɔ bari an bɛ malimatu lamɛn an bɛ waati lamɛn ni nana fɔ ko ne y'o ko dɔ bɔ silamɛya ko a tɛ tɛmɛ o kan ala ka kɛ baraji ye yɛrɛ Seyda Fanta i tulo bɛ nin na wallahi o tuma nin n'a ɲɔgɔnna caman maa bɛ se ka den bange i b'a sɔrɔ den ka dɔnniya ka bon ni e ta ye i bɛ den dɔ bila diɲɛ kɔnɔ o ka ala dɔn o ka ala ɲɛsiran o b'e ta ɲɛ wallahi anta kama athnayta ala nafsik anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir wa anta al-awwal wa anta al-akhir wa anta al-zahir wa anta al-batin wa anta ala kulli shay'in qadir اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا dɔ bɛ nɛgɛ sira la ok an ye min ta o ye nɛgɛ sira banni Seyda an bɛ fɛ ka jɛmukan ka kun cɛ waati ko fɔlen bɛ k'i kun sinsin ka na katikaw bɛ k'an lamɛn nin waati in na nin waati in na mara kalifalen bɛ katikaw la an bɛ foli kɛ an ka général des armées ye ani kɔɔriw bɛ minnu ta o kan an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kati préfet n'o ye Aruna Jara ye a n'a ka cɛdenw bɛɛ ka foli bɛ yan ka se kati maire ma an kanubagaw kati falajɛ Daral dugabugukaw o k'an lamɛn nin waati in na o bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ ayiwa Seyda foli laban min b'i bolo k'o lase an kanubagaw ma 19/20 radio chaîne de kan i b'o foli lase alhamdulillah an bɛ 19/20 lamɛnkɛla bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ɲina an ka filiyabagatɔw kɔ ka d'a kan kan kɔnɔnaw la filiyabagatɔ denmisɛnninw caman de bɛ yen kojugu an bɛ dugawu kɛ u ye ya rabi ala k'u bɛɛ lajɛlen jɛlen bɔ amina rabi ya rabi u cɛ minnu taara u tora fasoko de la ala k'u fara shahidusow kan amin ya rabi ya rabi jamana ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ɲɛ u bolo amin amin ya rabi ala ka an n'u sabati allahumma amin ya rabi fitinɛ min bɛ dugu in kɔnɔna na ala ka fitinɛ in ban amin amin an bɛ dugawu kɛ studio in kɔnɔna na an ba ye n'o ye tanti Umu ye kosɛbɛ ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen na amin ya rabi allahumma wallahi sɔni
a ka fatuli cɛ juma ne ni a ye wajuli kɛ ɲɔgɔn fɛ Haidara fɛ Fatumata Zahra ka anniversaire la o semaine kelen ne kɔnɔna na a ka fatuli kɛra an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hinɛ ala ka yafa a ma radio so in Ala ka barika ne badenmuso Ala k'i yɛrɛ bolo mɛn i ka baara la sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a di an ɲɛma Ala ka i ni jama kanu don ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ni Ala sɔnna i Jalo an ka technicien waraba ɲinɛ na ko a ye ma ɲinɛ technicien o b'a fɔ k'a sanogo ko baara ɲɛna an yɛrɛ bi fo awɔ ka baarakɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo awɔ an balimamuso Kadija Ture bɛ yan waati na ani Salimata Seyda Kadija Ture ani Seyda Salima an b'u bɛɛ lajɛlen fo waati ko fɔlen u bɛ ka sɛnsɛn ka na a sera yɛrɛ Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio